a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 malidenw be sanga bundalasigi la ka kɛɲɛ ni mali wolomasiri tabaw olu ka minisiri ka ntanyali la ka kɛɲɛ ni jatigɛwalekɛbaw ka wulikajɔ ye mun kɛra ka kɛɲɛ ni sibiridon ye avrikalo tile 25 san 2026 jatigɛwalekɛba guru min be yen n'a be wele ko jinim ale ni jisim olu ye latigɛ kɛ k'a fɔ ko olu de ye nin wale in kɛ aw bena ɲɛfɔli sɔrɔ nin ko kan an ka nin kunnafoniya nunu sen fɛ an balimaw ni de y'an ka kunnafoni bakurunba ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ avrikalo tile 27 san 2026 an bena minnu warawalaw ye ni sisan da in na i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na mali wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaba n'a bɛ général de corps d'armée sadio kamara ale kofɔ ale kɔni ye maa ye min kɔni dayana ka kɛɲɛ ni k'a dɔn k'a fɔ jatigɛwalekɛbaw olu ka wulikajɔ ye mun tara ka ɲɛsin a yɛrɛ dagayɔrɔ ma ni o ye a ka so ye ka kɛɲɛ ni sibiridon ye avrikalo tile 25 san 2026 ni wale mun kɛra a kɛra sababu ye mali marabagaw olu ka latigɛw ta ka jira k'a fɔ min ye tile 2 sangabondalasigi ko o baaraw ka sigi sen kan faso mali kɔnɔna na ni o ye deuil national ye ni waati na jamanaden caman kɔni ye tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma barisabula ko maa kɔni don min kɔni ye a ka jɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen di faso ma k'a daminɛ kabiri waati min a donna sɔrdasiya la fɔɔ ka se ni waati ninnu ma an be jɛn ka tasibila kɛ sadio kamara ala ye a kɔni ntanya bi an be dugawu kɛ badabada dali ala ka nɔgɔya ye ala ka nɔgɔya ani an ka saya fure bɛɛ lajɛlen a taara k'i kɔ don a den mun na ala ka barika d'u la faso mali yɛrɛ ala ka a lakadan i n'a fɔ an ye a fɔ aw ye cogo min na o kama anw ka ɲininikɛlaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ u ye kiwara ani ja minnu sɔrɔ sadio kamara ale ka an be olu jira aw la ni jamukan in kɔnɔna na Sadio ka saya in kɔ ne fari fagalen don ka da mun kan parce que baarakɛla de kun don a ye baara kɛ étant ministre de la défense bon nin bɛ mɔgɔ mala sa wallahi n'o tɛ a bɛɛ binna an da kan bi sɔgɔmada in na k'an to yan an ma se ka foyi de k'an yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a mɛn kunun ni bi cɛ halisa a yɛrɛ bɛ ne la a yɛrɛ bɛ na a ye n tɔɔrɔ quoi parce que n ma sigi n'a ye quoi bon tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw filɛ ne b'u kɔ n b'u kɔ ka di n ye o baarakɛbolow bɛɛ ka di n ye n bɛ dugawu de k'u ye hali bi ala ka jamana in ta fanga d'u ma ala ka jamana in basigi min y'an ka jamana sɔrɔ sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 25 san 2026 n bɛ fɔlɔ ka tanu di ala ye an bɛ ala fo n'ala ye fɛn min kɛ o ka ɲi fɛn fɛn ye jɔ sɔrɔ ala de kitira a la mɔgɔ caman ni tora a la bamakɔ yan ani jamana kɔnɔ yɔrɔ wɛrɛw la a mɔgɔw la o belebeleba o ye n'o ye feu général de corps d'armée sadio kamara n'ale kun ye an ka ministre d'état ministre de la défense et des anciens commandants ye a kɛlen a digira ne la i n'a fɔ a digira maliyɛn bɛɛ la i n'a fɔ a digira mɔgɔ ɲɛnaman bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ a ye baara caman kɛ baara min ni an maliyɛn bɛɛ bɛ an disi gosi n'o ye
k'o kɛ an ka kunnawoloko ye. N'i y'a mɛn réseau kan n'i tɛ fɛn min miiri la i tɛ se k'a tiɲɛ dɔn. A ma da la n ko bɛ gouvernement ma kɔnɔ ni gouvernement kɔni ye prononciation min kɛ c'est de la réalité. Denmisɛnninw o y'a sɔrɔ n ye kunun bɛɛ kɛ kasi la. C'est un digne fils qu'on a perdu. Sadio ye baarakɛla ye a ye baara kɛ Mali ye a ye baara kɛ jamana ye a ye baara kɛ kabila ye. Sadio ko an b'a di Ala de ma mais n ye information mɛn télé la su la cogo min na n dara la o tuma de ko Sadio nous a trahi mais a ma sa a taara i sɛmɛ de. Sadio ma sa Sadio taara i sɛmɛ de. A ye baara min kɛ jamana ye Ala ka k'a ye alijinɛ ye. Ala ka a taara ka minnu to a kɔ bɛɛ tɛ jɛ ka sa o. Ala ka barika d'u la Ala ka jamana kolo suma. Transition kɔni ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne transition ne bɛ sa a nɔfɛ. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala ka hinɛ Sadio Kamara la ani saya fure fɛn fɛn kɔni bɔra Mali la nin waati in na nin ko ninnu senfɛ. Kunnafoniya bɛ taga ɲɛ nin waati in na kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni jatiginda n'a bɛ fɔ a ma ko désinformation ale ye fɛn min kɔni b'a la ka dekun kɔni se an ka baarabolow bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na o kama min ye